sisan koni ne fa kɛ i fa kɛ a ye muso min di ne ma muso in bɛ faransi de ale bɛ fɔ faransi da tubabu muso de don cɛ ye kunna diyara wala komi ne ma kala a ye ekitiri dɔ ci ne ma sisan ekitiri awɔ n b'a fɛ i k'o kala ka yira ne la a pas tara a bɛ ka n wele appel vidéo la appel vidéo cɛ o décroché fɔlɔ tubabu muso ça va kɔri baasi t'i la ni a bɛ yan nɔ wallahi mon ami a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ moi je vais passer le téléphone mon ami lui là c'est cɛ jɛman de wala nami na tubabu muso wallahi i ka ɲi dɔrɔn i ka ɲi ne de y'a ka nami ne ma kala kosɛbɛ i jɔ n ka téléphone d'a ma allo Troussé c'est ici on est Mali quoi wallahi tu sais notre président c'est Assimi quoi wallahi ce n'était pas Ibeka Ibeka tiɲɛ de f'i ye koyi voilà sinon on est mangé ce soir wallahi ce soir o kɔrɔ k'i kana n ka dumuni kɛ wallahi a bɛ ka tiɲɛ de f'i ye koyi kana n ka dumuni kɛ ko a kana n ka dumuni kɛ to nugula ne b'a ndeli hɛ jan dɛ wallahi ne kɔni bɛ ka faamu dɔɔni voilà ko le taux elle est vivant quoi to an dɔrɔn ka di wallahi o kuma karamɔgɔ siri mɛ français gɛngɛn ko tan wa débrouiller